ko aw futugoni aw bulula nu ma foli jama bela jelen be aw la dina kana onyina ge no kala wala fanana ameta fitiro ni safo seli kana fura fura odu ni ga soro kana anti ko jojo ya ba sina ko ba ga kene kana ska so artiste beta jelen wele be kana mi azina dola kata si komedioma buka se ga dala ka fora peruma no bela jelen ni musicien artiste do ko ga dina mo pe fa ko wani mado fami siko no damene sigiri no masakaba kana ka kalande sigiri bato masangare ka fona o ka fosco bela jelen ka o de ka di nyage ina be aw yo la dina ko ko ke atiya ta bo be mama atiya ta bo bela jelen ko fami ka dala ka fa president o de Amadou Touré na fra Amadou Touré pour mo du ale ka dala ko dala transport o chef d'escale lo affaire na sigato o to malenko a présenté et joigné o de madame Diallo ati de Diallo sigaso ansa mo so ka présenté bo o fra to malenko du ati ka fa de Diallo sa salamu alaikum la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah
Abi ala ye diɲɛ da dɔɔni nkalon ka boli tuguni nka nkalon sen ka di ka tɛmɛ bolifɛn bɛɛ kan nka diɲɛ mana wuli i seko ni kɛlɛ tiɲɛ de bɛ nkalon min kɛ a tɛ bɔ a la tuguni tiɲɛtigi de ye tiɲɛtigi se. Fali la ma ye sanni kɛ